N'i bɔra kɛnɛma ka don so, kana maga fosi la. I b'i ka samara bɔ. I ka sanni kɛlenw walima i bolo fɛnw, i b'olu bila karitɔn kɔnɔ. Telefɔni, saki ani ka pɔrɔtofew, i b'olu bila kɛrɛfɛ. N bɛ n ka gan bɔ k'o fili ɲamanminɛn kɔnɔ. Ɲamanminɛn datuguli nafa ka bon kosɛbɛ. Ka sɔrɔ ka n tɛgɛ ko. N bɔra kɛnɛ ma ni fini minnu ye, n b'olu bɔ k'olu bila koli la. N bɛ sɔrɔ ka na n ka minɛn minnu bɛ da la ta ka sɔrɔ k'olu dɔsi ji safinɛman na walima désinfectant na.